Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni walimandɔ o bɛ ka taa kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna ko bisimila ko bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ ni mina walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la kabini san 2000 ani san 12 wulikajɔ san Mali jamana a bɛ ka waati gɛlɛnw latɛmɛ a bɛ gɛlɛya dingɛw kɔnɔ sira caman kan jamana ɲɛmakura min ni o bɛna sugandi ka sanga ni ɲina jamana ɲɛmasigi kalata baaraw ye baara caman de bilalen do ka o makɔnɔ o de kadara kɔnɔna na kumada dira jamana kɔnɔden dɔw ma olu ka se ka hakili jagabɔ kɛ k'u hakilinataw di o lahalayaw ka Mali jamana kunkan dɔw y'a jira k'a fɔ ko laɲini minnu ni olu makɔnɔnen do jamana ɲɛmakura bolo ko o dɔw bɛ tali kɛ lakanako kɛnɛyako dungafa sabatiliko denmisɛnw ka baarako bɛɛ ani kelenɲɔgɔnya o sabatilila an ka jamana kɔnɔ ani sigiɲɔgɔnma o bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ damu ye sigiɲɔgɔnya duma o ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔ Amadu Kamara ani Samba Tarawele olu de wuli ka jɔ kɛ a ko kunkan u ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ an k'olu lajɛ. Sécurité ko b'o la c'est jamana hali bi a kolo ma sumaya donc o bɛna kɛ a ka cɛsiri kun fɔlɔ kan ka kɛ o ye i n'a fɔ ni o bɔra yen nɔ problème wɛrɛw bɛ maliyɛnw da la bi min bɛna se a ka cɛsiri fanba bɛna taa kan ka da minnu kan i n'a fɔ par exemple kɛnɛyako kalanko dungafa sabatili jamana kɔnɔ olu ye gɛlɛyaw ye maliyɛnw ma bi bon ni kɔni gɛlɛya ninnu kɔni bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na mais komi pour que ka se ka kɛnɛyako fɔ i ka se ka dumuni ko i kan ka se ka développement yɛrɛ ɲɛtaa fɔ fo mɔgɔw basigi kana donc ne ka miiri la priorité fɔlɔ bɛna kɛ ka jamana kolo sumaya ka terrorisme kɛlɛ ko o kɛlɛ kɛ ka sécurité ko kɛlɛ d'une manière générale k'o kɛ n'o banna wagati min na hali n'o ma ban k'o to sen na ka dun ka fa sabati maliyɛnw ka kɛnɛya sɔrɔ maliyɛnw ka ladamu sɔrɔ n'o ye kalan ta fanfɛla ye parce que kalanko gɛlɛya b'a kɔnɔ bi a bɛ san caman bɔ fɛn min don a ma daminɛ bi nka ni wagati min tile bɛ faama min tile bɛ o de ta bɛ fɔ sinon a ma daminɛ bi min ye jamana kalanko gɛlɛya ye. Ala ka président ɲuman d'a ma fɔlɔ président fɔlɔ mana na fɔlɔ a ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na o ye fɔlɔ ye ka maliyɛnw kala ɲɔgɔn na ka lafiya ɲini Mali kɔnɔ ani ka sécurité sur toutes les ka sécurité kɛ Mali fan bɛɛ fɛ sécurité militaire dɔrɔn tɛ dɛ hali dumuni ko sécurité fana bɛ yen o ye priorité a ka priorité fɔlɔ a ka mɔgɔw kala ka la paix nati a filanan a ka Mali bɔ jamana wɛrɛw ka bolo kan sabanan a ka centre de formation créé ka baarakɛbaliya kɛlɛ Mali kɔnɔ Amadu n'i ma centre de formation créé jamana kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ sixième année bɛɛ bɛ se ka former mais k'a kɛ ko fɔ bagi mɔgɔw ka former o tɛ centre de formation a ka créé région bɛɛ la hali n'a kɛra cercle bɛɛ ka chômage kɛlɛ o de ne hakili la o ye président kura ka priorité ye a ka kan ka baara fɔlɔ min kɛ o ye olu ye o ye ne hakilina ye Malijɔ kuma la a ka kan ka kɛ mɔgɔ min ye min bɛ maliyɛn bɛɛ ka farikolo ta siya woloma tɛ dɛ siya bɛɛ bɛ maliyɛn min farikolo la o ka kɛ Mali président ye o de ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ kana siya bɔ siya la kana kɔrɔbɔrɔ ko kɔrɔbɔrɔ la kana maraka bɔ maraka la donc hali k'a fɔ ko ni siya dɔ kɛra président ye k'a bɛ siya woloma kɛ an k'o bɔ hakilina la o man kan ka fɔ n'i sigira dɔrɔn a k'a bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mali bɔ denga min kɔnɔ denga an bɛ denga de kɔrɔ dɛ k'a fɔ ko an ka parti mɔgɔ tɛ o tɛ président ko la président mana sigi a bɛ sigi bɛɛ de mais Amadu a jateminɛ 1 million et quelque de bɛ président sigi mais 17 millions de ye maliyɛn ye 1 million min b'a sigi a tɛ se k'olu dɔrɔn ka baara kɛ a bɛ 17 millions de ka baara kɛ fo ka bila maliyɛnw hakili la donc aw kana siya woloma ni fɛn kana kɛ président ko la président mana sigi an ka dɛmɛ an ka Mali taga ɲɛfɛ. Président kura min bɛna sigi a ka laɲini fɔlɔ ka kan ka kɛ min ye ka jamanaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ o kuma nin o kɔni n'a m'o kɛ a b'a fɔ k'a bɛ fɛn fɛn kɛ n b'i pɔn jɔ n b'i sira jɔ o y'a sɔrɔ bɛn bɛ jamana kɔnɔ a fɔlɔ k'a ta Kidal fo Kayi fo ka concertation an bɛ min ma ka réunion ba kɛ an ka kuma an ka sigi ka kuma e yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka kɔrɔnyan fan fɛ an b'a fɔ min ma
n'o ye centre ye n'o ye camancɛ ye ni mobti yanfan e yɛrɛ b'a dɔn min bɛ yen maliyɛn bɛɛ b'a dɔn n'an ma sigi ni président kura ma maaw la sigi a bɛ fɛn fɛn kɛ a tɛ ɲɛnabɔ bon n'o fana bɔra yen ayiwa défi filanan k'a fɔ laɲini filanan ye jumɛn ye o ye an y'an bolonɔ bila sɛbɛn min na n'an b'a fɔ ma ko processus d'accord d'Alger fɛn min don ko faama min minɛ ko sira bɛɛ b'i kuncɛ ma a bɛ bɔ de koyi Mali y'i bolonɔ de bila la Mali y'i bolonɔ min bila la ayiwa mɔgɔ bɛ nafolo d'aw ma bɛɛ sigilen bɛ nin de kan nin ye bibulu de ye u bolo ayiwa ni jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn nana k'i b'o kɔ segin i tɛ taa yɔrɔ la koyi processus d'Alger n'an ma o de bila en œuvre o kɛra fɛn fɛn ye a bɛ latɔgɔma de koyi camancɛla bolo fɛ n'o ye mɔtu yanfan ye kɛlɛ min bɛ maaw ɲɔgɔn cɛ adamadenw yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka se k'o ban donc jamana mɔgɔ kan ka na a kan k'i ɲɛsin ninnu de ma fɔlɔ n'a kan ka ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma o ye denmisɛnninw ka baarako ye parce que bi in na n'i y'a ye k'a fɔ ko fɛn caman bɛ ka kɛ parce que denmisɛnninw tɛ baara la donc ka baara di denmisɛnninw ma denmisɛnnin joli de bɛ yen bi in na baara t'u bolo donc ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma cogo min na u bɛ se ka baara kɛ a sabanan bɛ kɛ fɛn jumɛn ye k'i ɲɛsin kalanko ale ni kɛnɛyako ma parce que ni kalan ma sabati ka kɛnɛya sabati olu min ye sariya min ye ni jamanakɔnɔden bɛɛ n'a ka kan f'a k'i ɲɛsin o ma a naaninan bɛ kɛ fɛn min ye o de ye k'i ɲɛsin jamana bɛ se ka développer cogo min na jamana ka ɲɛta ka se k'o bila sira kan cogo min na jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ ka maliyɛn den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ɲɛta ye mun ye ka maliyɛn cɛ n'a muso k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que maliyɛnw faralen don bi donc ka maliyɛnw dusukun kɛ kelen k'u ɲɛsin Mali ma pour que Mali bɛ avancer ko an ka kɛ président min ye ne y'a sɔrɔ n'a nana a tɛna mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a tɛ maliyɛn bɔ maliyɛn na a t'a fɔ ko nin ye muso nin ye cɛ ye i ye maliyɛn i ye cɛ ye i ye maliyɛn i ye muso ye c'est à dire bɛɛ lajɛlen kelen ka bɛɛ fara kuluba kelen kan ne hakili la président a kan ka k'o président sugu de a président kan ka kɛ président min ye président min fana bɛ yen n'a nana a b'a ka jamanakɔnɔdenw lamɛn a t'a yɛrɛbakun lamɛn a bɛ jamanakɔnɔdenw lamɛn jamanakɔnɔdenw mana mun fɔ a ɲɛna a b'o kɛ a kan ka kɛ président fana président min bɛ yen n'a nana fana ale yanni a k'a ɲɛsin a yɛrɛbakun ma a b'a ɲɛsin jamanakɔnɔdenw ka gɛlɛya min bɛ jamana kan ka se k'o wuli ka bɔ jamana kan ne hakili la o de ye ne ka hakilinata ye président kan ka na ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw lamɛn k'i ɲɛsin jamana min bɛ gɛlɛya min b'a kɔ cogo min na gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ an ka jamana kan. Samiya waati la soso ka ca kosɛbɛ o min bɛ kɛ sababu ye ni kana ni sumaya banakisɛ bana don bana min ni a bɛ dankari kɛ buna adamadennin ka ɲɛnamaya la fo ka taa se nin bɔ yɛrɛ ma o banakisɛ ninnu dun a fanba bɛ sɔrɔ fɛn min fɛ o ye nɔgɔ ani saniya matarafabaliya de Samayira Sanogo ani Baba Keita olu y'u hakilinata jɔ o waleya ninnu fɛ an ka jɛw ye fɛn minnu sɔrɔ k'o ɲɛmada. Same atanfla fila ni wati na kada ame samia kwa nana wati kerenkerne do soso bulu wala sa kasika boni kachaya guna admadeon chela mimbe labani kanani banakise chama ye ina fo sumaya soso bisa ka sababu ya surtout soso musoma abisa ka sababu ya ka sumaya bla moko la mimi bisa ka fenji kuma mbaye moko ma ko sebe akala demsen nya akala muso kono manyo akala admade molali surtout malla kwa nam to ka dananti dasange kro donc anika yoro la sanya balia bisa ka ato ko lo jugu ya kwa le wati mina no samia soso ale koni beba don ale be sumaya de se adamade ma surtout ambe wati mina jinoko ka cha jibi sigi fambe donc pour que ka an kisho ma soso ma anga sania fara modola ka ji noko fana kele pour que angana pali soro puisque soso be pali de bla mo la pali dun ni ya jete mina le ka mo fa ka ta ka mal kono kosobe wala sani kasiga an kisi ka bɔ ni banajugu caman ninnu ma a diyagoyalen bɛ an kelen la kan an ka hakili to an dagayɔrɔ la saniya ko kunnafoni na ni ka tila ka si sange sulo kɔrɔ san waati bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya samiyɛ kɔnɔna in na. lamɛnbaga kulu bɛɛ ka hakɛ to a kana to ka denmisɛnninw si ni sange t'u kunna parce que sange filɛ nin ale fɛnɛ ka fisa sosoko la dɔɔni donc denbayatigi fɛn o fɛn bɛɛ ka denmisɛnninw si sange kɔrɔ wala sosofalan sinon soso filɛ nin a ko ka ca dɛ soso man ɲi. bon ne bɛ min faamuya sosoko la soso n'a ye mɔgɔ kin a bɛ na ni sumaya ye bon a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ fana min n'o tɛ kelen ye parce que bunadamaden n'i ko kɛnɛya dɔrɔn i yɛrɛ tanga komi sange ninnu ni fɛn ninnu ma pour que soso kana i sɔrɔ ka kin quoi o de bɛ se ka kɛ sababu ye banamisɛnninw t'i minɛ. soso kɔni n'a ye ne kin dɔrɔn a ka jugu ne yɛrɛ ma ni fɛn bɛɛ ye n'a ye ne kin dɔrɔn sumaya bɛ ne minɛ kuma bɛɛ ni n ka denmisɛnninw mina dɔgɔtɔrɔso la a bɛɛ ye soso de. kɛnɛya kɔni ye guna adamadenya jose fɔlɔ ye o la bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ni ka sen don o baara hukumu kɔnɔ na pour que an kɛnɛma ka to kuma bɛɛ.
Siraba min ni o bɛ Bamako ani Kulikoro cɛ o ladilanna ni k'o kɛ siraba kurakurani o goudron dalen kura in a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dɔ fara siraba kan kasaraw kan o min ni o kɛlen do jɔrɔnakoba ye o de kama Sadio Sidibe ani Bambara Cherifla jabaraninso tɔgɔ la u ye wulikajɔ kɛ walasa ka ɲinini kɛ o ko kun kan ka se ka si dɔn waleya minnu ni o bɛ ka na ni o baaraw ye an ka jɛ u ye fɛn minnu sɔrɔ k'o ɲɛmada. Bamako ani Kulikoro cɛ siraba dilanni kɛra nisɔndiya ani lafiya ye a sira bolibagaw bolo nga a bɛ ɲini ka kɛ baasi ye barisabu ka d'a kan kabini sira in dilanni fɔ ka se bi ma a kasara fanga bi ka bonya kosɛbɛ walasa ka fu siri ni kɔlɔlɔ ninnu na sira bolibagaw yɛrɛ y'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ko fɛn min bɛ siraba sariyaw labatoli ko fɔ ani ka boli dɔɔni dɔɔni laɲini sira bolibagaw fɛ o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ sababu ye k'a kow nɔgɔya. Wajibaju ye kɔlawurti mɔgɔ ta labato kɔlawurti mɔgɔ ta labato o de fɔ maliyɛn dɔrɔn de la parce que maliyɛn ka falen b'a yɛrɛ la kojugu maliyɛn b'i yɛrɛ bila yɔrɔ sa tɛ yawa donc dɔw bɛ mɔbili boli n'u titiri ye u yɛrɛ ka titiri dɔw bɛ mɔbili boli n'u ye dɔw bɛ mɔbili boli n'u ka mɔbili valeur ye donc kɔlawurti de ka sariya bɛ bɛɛ lajɛlen kan faama fara fantan kan bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ de ka kɔlawurti bɛɛ de ka bato. Sira kasara min ka caya bon dɔw bɛ sira tigɛ cogo o t'a lajɛ bon dɔw bɛ yen o bɛ boli ni fanga ye mais fanga ko tɛ hakili de baara kɛ mais ne y'a ta ni fanga ye min bɛ ka na ale fana n'a y'a tɛ fanga ye a bɛna kɛ kasara ye mais ko ye ka hakili sɔrɔ bolifɛn na. Dugudenw la faamuyali ni u la kalani siraba yɛrɛ koɲɛw la o ye hakilina ye min ni o fɛnɛ nafa ka bon a la kosɛbɛ. Anw sigilen bɛ yan a bɛ san 20 bɔ goudron in dilanni kɔni a diyara an ye fo ka dama tɛmɛ goudron dilanni a diyara an ye arrêt ko in de b'a to accident ka ca parce que goudron kura dilannen bɛɛ bɛ mobili boli ni élan ye u jɔyɔrɔ ni o wuliyɔrɔ o de bɛ na ni accident caman ye jɔyɔrɔ t'a la jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔ n'o kun yera a la bɛɛ bi i tɛ se ka jɔ yan ni arrêt tɛ i tɛ se ka jɔ yan ni arrêt tɛ n'o kun b'a la a ka ca ala fɛ accident kun bɛ nɔgɔya sensibilisation u ka denmisɛnninw kuma denmisɛnninw fɛ u ka bolifɛn kɛ dɔɔni dɔɔni sira kura in a bɛ se ka waati jan kɛ anw bolo cogo min na hɛrɛ ni baden na o de kun ka d'an ye. A kan ka sanction de ta chauffeur kama pour que dɔ ka bɔ boliba de la quoi o ne hakilina ye quoi zone pousse man ka kala a kan ka sanction de ta mɔgɔ kama ka mɔgɔ bila ni min ye boliba kɛ k'o ɲange quoi. Hakili sigi mun kan kɛ sa o bɛ fɔ chauffeur de ye ani mobilitigiw ye bolimafɛntigiw k'a kɛ dɔɔni dɔɔni ko boli ni hakili sigi ye sira banna ka ban c'est que i bɛ boli ni hakili sigi ye pour que i bɛ kisi i ka mobili bɛ kisi i yɛrɛ bɛ kisi mɔgɔw minnu b'i ɲɛfɛ o bɛ kisi. Sigida ɲɛmɔgɔw ni o ye autorité communale ye ani ka se kanan sabatibagaw ma olu ma to kɔfɛ nin ko in na wa maaw do fɛnɛ minnu ni u jɔyɔrɔ ka bon a ko in na kosɛbɛ. Sira in dilanna a ma mɛn sira in ma ban kosɛbɛ yɛrɛ fɔlɔ parce que inauguration ma kɛ fɔlɔ donc sira in don o don hali n'a ma kɛ don o don wagati ni wagati accident bɛ ka kɛ accident cɛjuguw yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ka kɛ sira in kan donc ne bɛ min fɔ n b'a fɛ an bɛɛ nɔ don n b'o de fɔ sabula hadamadenw an minnu ye senatigiw ye an ka teli mototigiw ka teli mobilitigiw ka teli donc an bɛɛ de nɔ b'a la mobili bolilaw olu preselen de don vitesse bɛ taa kojugu goudron in dun bɛ cogo min na n'i ye vitesse ta a bɛ taa de donc an bɛ min fɔ mobili bolilaw fana ye u k'a lajɛ u ka boli dɔɔni dɔɔni sira in dilanna an ko alhamdulilayi an ye sira ɲuman sɔrɔ nka sira fana n'a inconvénient de don. Fɛn min ye Moribabugu maire ka secrétaire général ye ale ka kɔrɔfɔw y'a yira k'a fɔ ko kabini juin kalo tile 25 tɛmɛnen fo ka se bidonya in ma ko fɛn min ye hakilina falen caman ye ko o taara ka ɲɛsin nin ko in ma Moribabugu mairie ani chauffeurw ka syndicats ni ɲɔgɔn cɛ dugutigilakaw bɛ o la ani kanan sabatibagaw Moribabugu kɔnɔ cogo min na fɛɛrɛ bɛ ka se ka sɔrɔ fu ka siri ni kasara ninnu na. État kan k'a lajɛ u ka ni mobili bolilaw ye jɔnniw ye personnel tigiw ko tɛ nkan bɛ bɛn bolilaw ma sotarama bolilaw u k'a lajɛ u n'u ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya in bɛ tali kɛ jumɛn kan accès de vitesse min bɛ yen dɔ ka bɔ a la an y'a laɲini population y'a laɲini organisation yɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ association yɛrɛ dɔ bɛ yan nɔ n'o ye Gabakɔrɔ Duruwa ani Moribabugu olu jɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma olu fana ka hakilina y'o ye o ye gendarme couché ɲini mairie fana y'a ɲini population fana y'a ɲini an kɔni y'a ɲini gouvernement fɛ a bɛ ban u bɛna kɛ wa n'o tɛ vraiment an mago b'a la gouvernement k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ anw na an mago bɛ dɛmɛ na pour que ka se ka an ka sira in dɔ ka se ka bɔ a kasara la donc ani population fana dugudenw
dugutigi an b'an kalifa dugutigi la parce que an b'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'a fɔ ko ale fana ka fara anw kan pour que an ka se ka population fana sensibiliser. Wa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ secrétaire général tilala k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn kunbɛ baw bolodalen do fɛnɛ Moribabugu mairie ani a dugutigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka dugudenw ka dɔntaw ka guriya ni faamuyali cogo ɲuman ye siraba bolicogo waleyaw kan. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ k'i wɛrɛw lasɔrɔ Musa Fɔnba ye fɛn minnu sɔrɔ ka sanga ni bi ye an ka jɛ an k'olu ɲamada. Nigeria jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ye dantigɛli kɛ k'a fɔ juma a b'i kunda Angleterre faba Londres kan a ka congé ni o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye a bɛ t'o kɛ ye tile 10 ɲɔgɔn na kɔnɔ nka da ma se fɛn min mɔ kɛnɛya nasira kan a ka dɔgɔtɔrɔ min bɛ yen a n'o na ɲɔgɔn ye wa walikɛla ta kun de ye bana furakɛ de ye wa o ma se ka si dɔn babu sentigi o y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ tile 10 Angleterre faba la Londres jamana ɲɛma danga Yemi Osinbajo de bɛna bila a nɔ na babu sentigi fɛn min adesina ye a jira k'a fɔ baara in tɛ tɛmɛ tile 10 kan a ma ladɔnniya k'a fɔ mɛ kalo la jamana ɲɛma a ye tile 2 kɛ Londres Angleterre faba la ka sabu kɛ kɛnɛya ko ta fa ye o y'a sɔrɔ sango a ye kalo 5 ɲɔgɔnna kɛ jamana kɔ ka jamanadenw do kunnasiri la a ka bana kunga bana min ma se ka ɲɛfɔ maa ye a ka nin dali kura in Angleterre faba la Londres a bɛ ka kɛ kumana kuma min ni a ka fanga ɲini dɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ daba wulilen do barisabu ka da ka maa caman de kɛmɛ k'i yɛrɛ ta ka bɔ a la a barata san 2019 février kalo jamanakuntigi sigi kalata a ye cɛbɔ ye o la a yɛrɛ si bɛ san 70 ani san 5 la général kɔrɔ ni o ye Muhammadu Buhari ye n'a kɛmɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ fangasinamatɔ minnu bɛ a ka fanga na olu kɔni bɔra dama sigin bɛ a ka k'a fɔ kɛnɛya tɛ k'a wolo labɔ a ka se ka jamana mara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga ɲini dɔ min bɛ wele ko Parti démocratique du peuple PDP ni o ye Jonathan Goodluck ka fanga ɲini dɔ ye a yɛrɛ ka maa caman dara fanga ɲini dɔ min na olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigin bɛ a ka k'a fɔ a man ka jamana mara bilen bawo ani kɛnɛya tɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari a ka kɛnɛya ko kɛmɛ bɛɛ lajɛlen dala gwese barisabu ka da ka Nigeria jamana kɔnɔ jamana ɲɛma banabaatɔ kunnasiriba do maaw na a ɲɔgɔnna dɔ de la k'u sɔrɔ san 2010 Jonathan Goodluck ye min ka fanga tɔ dafa ni o kun ye Umaru Musa Yar'Adua ye ale ka bana de tora dugu la a masurunamaw bolo fɔ ka taa dabama ka wele se a mɔ ka to fanga na o kɛra gwɛlɛyaba ye Nigeria jamana mɔ. Congo Kinshasa mara min bɛ wele ko Katanga o marabolo ɲɛma kɔrɔ ni o ye waritigiba in ye Moïse Katumbi ndolatitɔ tupuisa Mazembe tigi de kodo naani jamana ɲɛma Joseph Kabila fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ ka jamana bila a y'a yira Havresu de faba la Johannesburg k'a fɔ ale bɛ don Lumumbashi a faso la Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ka bɛn ni uti kalo tile 3 juma ye maa de bɛ k'i yɛrɛ ɲini ka sa jamana ɲɛmaw Congo Kinshasa kɔnɔ olu ka dɔnse bɛna kɛ mun ye ka ɲɛsin a mɔ barisabu ka da ka bi bɔ jamana dafɛ don min na o y'a sɔrɔ ani kiri bɛ ɲɔgɔn na ani jamana ɲɛma Joseph Kabila kɛlen ka ɲɔgɔn bila u y'a yira k'a fɔ a tun b'a fɛ ka jamana fanga ni u k'a ma ko atteinte à la sûreté de l'État ko mercenaires dɔw welelen kun do a fɛ ka na bila fanga na o tɛmɛnen kɔfɛ ko a ye a ka se boli maa dɔ ka o ka so jɔlen k'o jagoya ndaraki o la u laban bɛ ka na ɲuɲu ni ɲɛɲa kura min fɛnɛ wili a nɔfɛ ko a ka jamanadenya ko siga bɛɛ la ko barisabu ka da kan ko jamana wɛrɛ den do Congo Kinshasa jamanadenya ko namara bɛ o la Moïse Katumbi kɔni ye dantigɛli kɛ de duguba la Johannesburg ka yira k'a fɔ ale ni maa wɔɔrɔ de bɛ ye ɲɔgɔn fɛ nali la a faso la Congo Kinshasa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Lumumbashi n'o y'a ka mara ye o maa wɔɔrɔ politiki nasira ka a dɛmɛbaw do sababu bɛ yen minnu dɔn bɛ Olivier Kamitatu bɛ o la Francis Kalombo Tambua bɛ o la ani Henri Ngongolo Biata kunnafonidi dɔ senfɛ ani Afrique du Sud kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ ale Moïse Katumbi bɛ don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a hakilina tigɛlen a tɛ jɔrɔ ni kiiri ka weleli ye ko barisabu ka da k'a danbe la k'a fɔ a ma fɛn kɛ a b'a fɛ ni k'i sen don jamanakuntigi sigi kalataw la san 2 ɲɔgɔn na a y'o de kɛ jamana kɔ kan yamaruya bɛna di a mɔ a ka bisimila minɛ Congo Kinshasa dugukolo ka wa o ɲiningali tɔ min bɛɛ barisabu ka da ka Jean-Pierre Mbemba ale min ye san 11 kɛ diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiri bulon kiiri da la k'a sabu kɛ ko a y'i sen don Centrafrique siya woloma kɛlɛ la o bilama jabajɛra CPI fɛ fɔ a labanna ka don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ nka Moïse Katumbi ale bilama a ka kiiri o bɛ tabaliba kan Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jakiw minnu ɲɛsin bɛ a mɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ maa nɔ bɔlen o kumana n'a donna Congo Kinshasa dafɛ kuma o kuma sin bɛ kɛ ni a ye kiiri bulon de la Congo Kinshasa ministre min ɲɛsin bɛ
Kongo Kinshasa ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ni o ye Léonard Che Okitundu ye o y'o kɔrɔfɔ in fɔ k'o jɛya bɛɛ lajɛlen ye. Jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ale bɛ a ka kumaw da la jamana ɲɛmaaya la bawo a ye mandat la kɛ o yɛrɛ kun jɛra kabini san 2016 a bilama kɔni bɛ yen jamana kuntigi kalataw minnu kan ka kɛ décembre kalo tile 23 a man k'i kanbɔ nka a yɛrɛ kɛn tɛ ka fɛn fɔ a kɛn bɛ k'i da k'a bonbo ye wa a ma maa jira fana ka fanga ɲini dɔ la k'a fɔ o bɛ kɛ ale nɔna bilaba ye kalataw la a kanuba dɔw kɔni bɛ k'a fɔ ko yɛlɛma doni min kɛra jamana sariya sunba la k'o bɛ se k'a daga jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ye a k'i kanbɔ ka manda wɛrɛ ɲini. Zimbabwe jamana kono fanga sinamatom ni jamana ɲɛmaya so ye masaranga shoketa la ka sabu kɛ kalata jaabi uya yira k'a fɔ jamana kundigisi kalataw ni mɛrisigi kalataw ni wasadensigi kalataw minnu bɛ ka jɛka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko jaabi kunfɔlɔw minnu sɔrɔ bɛ wasadensigi kalata bina ku ka ko kɛn bɛ ka sebayaba di jamana ɲɛma Emerson Mnangagwa ka fa mɔ ZANU PF o kɛra sababu ye Nelson Chamisa ka fanga ɲini dɔ MDC mɔw olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la u kɛlen ka bɔ ka bɔlɔw minɛ k'u b'u ka nisɔngoya jira ko namara bɛ ka kɛ kalata la lakana tigilamaw ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin u ma sababu nena anina bibi ina jamana ɲɛma ni o ye Emerson Mnangagwa ye a ye dandigɛli kɛ ka wele kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Zimbabwe ka denw u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen ka kalata jaabi labanw makɔnɔ nka bibi kɔni na ka bɛn ni alamusa ye Zimbabwe faba Harare bɔlɔnbaw bɛɛ lajɛlen minɛ bɛ lakana tigilamaw fɛ o de y'a to maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala jamana ɲɛma a ka wele a bɛ ka lamɛn lakana tigilamaw fɛ wa bawo a bɛ ka basigi karamɔgɔya de ɲini lakana tigilamaw dun bɛ ka sabu ni bɔnɛ de dajira fanga sinamatɔw na ni u ma kɛ basigi karamɔgɔ ye arabado kuma mena ni jaabi kunfɔlɔw bɔra ka bi k'a fɔ ZANU PF fanga ɲini dɔ jamana ɲɛma ka fanga ɲini dɔ a ye sebayaba ta wasadensigi kalataw kɔni na o yɔrɔ bɛ Nelson Chamisa ka fan wɔw sina ka wuli ka jira k'a fɔ namara bɛ ka kɛ lakana tigilamaw kɛlen kɔfɛ ka jikala suuru mɔɔw ka n'o ma bɔli kɛ polisilakaw sina ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin mɔɔw ma ka maa sababu ne a nina kalata labɛnni jɛkulu ɲɛma o ye wele da kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka kalata jaabi labanw ma kɔnɔ ntɛnɛndɛmɛ ni kalata min kɛra juillet kalo tile 31 a kɛra basigi kɔnɔ bawo Zimbabwe ka denw de bɔra fa bɛɛ lajɛlen la k'u kunda kalatasow ka taa kalata u ɲɛnama ye jamana kuntigisi kalata ni wasadensigi kalata ni mɛrisigi kalataw la nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye kalata yɛrɛ fɛnɛ ka kɛ jamana ɲɛma Robert Mugabe kɔ bawo ale ye san 37 de kɛ fanga na wa o n'a ɲɔgɔnna kalata ma deli ka kɛ a tile yɛrɛ la araba don kuma min na ni a mɛnna diɲɛselikɛna ni setigi jamanaw fɛ k'a fɔ maa saba ni tora olu ye wele da kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna fanga Angleterre jamana Amérique jamana ani diɲɛselikɛna ni tɔnba Nations Unies ye a ɲini Emerson Mnangagwa n'a ka fanga fɛ k'u ka lajɛ u k'u yɛrɛ minɛ dɔɔni ka kuma lakana tigilamaw fɛ sigikafɔ o ma fɛn min la natiri kamisa jɔda tɛna yoro Madagascar jamana kono denmisɛnnin jɛma gwanin min ni animateri kundo arajoso la Angela Joel n'a labana ka kɛ maire ye ka sabu kɛ dawulatigi kundo Madagascar faba Antananarivo maire Angela Joel ale de ye to maire la ka jamana ɲɛma Marc Ravalomanana ka fanga bi bawo kanubaw bɔra ka tugu a nɔfɛ ka jamana ɲɛma jakoya gɛn kabini o kɛra faranjɔrɔ fanga cokora Madagascar jamana kunna a kɛra min ɲɛma ye a ka sɔrɔ ka kalata labɛn ni ka maa dɔ dɛmɛ ni o ye Erazo Namampiani ye o kɛra jamana ɲɛma ye a yɛrɛ bilamani o ma dɛmɛ ne jamana ɲɛma fɔmɛ ɲɔgɔn kɔ a kɛn bɛ fanga sinamatɔ ɲɛma ye bi a ye danigɛli kɛ araba tɛmɛnen k'a fɔ jamana kuntigisigi kalata min bɛna kɛ n'a yɛrɛ mankutu baaraw dayɛlɛla ka bɛn ni uti kalo tile gale ye wa ale ye cɛbɔ ye a ka fanga ɲini dɔ bɛ wele ko mapa fanga sinamatɔn don bibi kɔni na sira dayɛlɛlen don e maa o maa b'a fɛ ka fanga ɲini i kana n'i ka jamana ɲɛmaya ɲini gafew ye a ye kɛnɛba dɔ sigi sen kan ka bɛn ni uti kalo tile gale ye min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ale taara ni a ka gafe ye ka t'o da n'a siga kun bɛ maa min na k'a ye cɛbɔ ye siga bannen ye nin ye a kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ni ka n'a lamɛn Antananarivo Madagascar fa ba la o palais de sport kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka maa caman y'a yira k'a fɔ a ka kunbɛnniba in kɛra palais de sport min na Madagascar fa ba la Antananarivo Madagascar fanga n'a ma ɲa k'a fɔ ani o jamana ɲɛmaa ti ɲɔgɔn kan fɔ bi Erazo Namampiani k'olu kun gɛn kun bɛ ka bagabagali siya bɛɛ lajɛlen dɔ boloda ka ɲɛsin palais de sport ma ɲɛmaa ma a kana sɔn fiyewu ka palais de sport di nka bagabagali ma se ka sira sɔrɔ Angela Joel denmisɛnnin jɛma gɛnni a ka fanga ɲini dɔ dankɔrɔba caman kun bɛ kɛnɛ kan ka taa se fanga ɲini dɔn wɛrɛw minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan ka kɔkɔrɔma don ni u ko ma ko Alliance Républicaine de Madagascar Armada olu maa ɲɛmaw fɛnɛ kun bɛ yen maa kelen min kɔni ma ye ni u ka yebaliya jɔra mɔgɔw hakili fɛ o ye a masurunama dɔ ye kɔsada in na walasa Madagascar man ka da a lajɛra ka fanga tila fanw ni ɲɔgɔn cɛ bawo jamana ɲɛma Erazo Namampiani kun b'a fɛ ka yɛlɛma don Madagascar kalata sariyaw la o ma bɔ fanga sinamatɔnw ye o kɛra sababu ye min ye cɛnniw ye olu kɛra
dɔw yɛrɛw ni tora kabini o kɛra fangasinamatɔw ko radio namapian ka fanga yɛrɛ de ka dabila u kunna sigikafɔw kɛlen a yɛrɛla k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bi don gouvernement kɔnɔ o kumana fangasinamatɔw ka maa donna radio namapian jamana ɲɛmaa ka maa donna Angela Joel ka maa min donna ni dankɔrɔba don ale ye ministre ye bi o ma ye kɛnɛ kan nka Angela Joel y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ de ma sɔn k'a wele barisabu ka da kan n'a tora k'a wele bɛ a na kɛ sababu ye ka gwɛlɛya don ani jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ Madagascar jamana kuntigisigi kalataw ta ko fɔlɔ o ye novembre kalo tile 7 nata ye a ka dantigɛliw la a ma sɔn k'i da se jamana ɲɛmaa ma k'o ma fiɲɛya hali n'o y'a sɔrɔla n'o bilama man di a y'i sinsin fɛn min kan o y'a kɛmɛ ka baara min boloda ka ɲɛsin jamana mɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye projet de société a y'o sɛbɛkɔrɔ walawala a y'a yira k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye fɛn fɔlɔ min n'a bin'o kɛ wasabulo filanan min bɛ wele ko sena k'o na datugu pi ko barisabu ka da kan k'o musaka ka bɔ jamana waganden mɔ a datuguli bɛ se ka kɛ sababu ye Angela Joel ka fɔ la ka min ye sanfɛ kalanso université 6 ye k'o jɔ jamanadenw ye k'o musaka bɛɛ lajɛlen ta k'o kumana ko sena bulo k'a bɛ datugu nka maa caman y'a yira k'a fɔ bibi in na o wasabulon filanan ni o ye sena bulo ye o de bɛ jamana ɲɛmayaso ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na radio namapian ka fanga a kanuba kelen tɛ olu maaw la o bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaa ka maaw ye k'o de y'a to k'a bila mɛ olu la ko n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye k'a n'o datugu. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadalo la ni ala sɔnna ma laseli nata aw ni Musa Fɔnba de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sani o cɛ an b'a fɔ ko an k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma.